Mali kunnafoni jamana layɛbagaw an minnu b'an filɛ don o don Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma ka tɔɔ sigiyɔrɔ la. Kunnafoniya min n'an b'o d'aw ma don o don bamanankan na nisɔndiya kɔnɔna na n'aw fana b'an kunbɛn don o don nisɔndiya ye nin y'o wagati seli an b'a fɔ k'o bɛɛ lajɛlen k'i bisimila. Kunnafoniya daminɛla sa an b'a daminɛ ni an ka minisiri min sigilen don dugukolo ko du ani a ɲɔgɔnfɛnw ɲɛnabɔli ma o kɔni bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ n'a kɔni bɛ k'an ɲini k'a fɔ sa ko k'an ka logement sociaux baaraw jɔ o logement sociaux yɛrɛ a yirala k'a fɔ sa ko logement sociaux 2,000 ani 200 n'a ɲɔgɔn fɛn k'o de kɔni tun bɛna di malidenw ma malidenw minnu yɛrɛ n'u olu kɔni tun y'u ka laɲini sɛbɛn kɛ ka nin logement sociaux de ɲini ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ko minnu bɛɛ bɔra nin logement sociaux ko in na bawo a yirala k'a fɔ ko logement sociaux dira mɔgɔ dɔw ma k'olu n'a ma kan minisiri kɔni y'a latigɛ k'a fɔ sa ko ka baara in jɔ fɔlɔ ko sɛgɛsɛgɛli bɛna kɛ sɛgɛsɛgɛli min yɛrɛ ni a bɛna ɲini k'a faamuyali kɛ walasa kunnafoni jɛlen bɛ di maliden bɛɛ lajɛlen ma cogoya min an bɛ taa an ka finitigilamɔgɔw ka kun kan kunnafoniya dɔ bɔra sa n'anw bɛ se k'a fɔ ko tari o kunnafoniya yɛrɛ bɛ k'a yira k'a fɔ sa ko an ka finitigilamɔgɔw de kɔni sabanan ye farafinna kelenya dugu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ sa ko nizeriyaw ka jamana kan ni ganakaw ka jamana ko o jamana fila dɔrɔn de b'anw ka jamana ɲɛ finitigila ko kun kan ko sinon ko a yirala k'a fɔ sa ko an ka jamana de kɔni ye sabanan ye finitigila ko kun kan an bɛ se k'a fɔ ko tari an ka finitigilamɔgɔw ye. Alisa finitigilamɔgɔw ka kun kan an bɛ taa Sevare u y'a yira k'a fɔ sa ko finitigilamɔgɔ kɔrɔ 280 min kɔni tun bɛ Sevare dugu kɔnɔ na ko kalanw tun bɛ ka k'olu kun ko kalan yɛrɛ de tun ye sa walasa u bɛna se ka segin ka na finitigiya la cogoya min na u y'a yira k'a fɔ sa k'an bɛ don min na ko bi ko o kalanw kɔni banna ko o cɛ 280 kɔni donna an ka finitigilamɔgɔw fɛ tuguni. Halisa lagana bunga kan an bɛ taa Segu n'an sera Segu sa u ka dugu min yɛrɛ bɛ yen ko Dugabugu olu kɔni ko tari bawo olu nisɔndiyalenba don ka kɛɲɛ ni an ka finitigilamɔgɔw kɔni sera u ka dugu la u nisɔndiyalenba don bawo lagana tɔ bɛna sinsin u ka dugu la. Halisa an bɛ taa an ka finitigilamɔgɔw ka kibaruya la an bɛ taa Kati n'an sera Kati sa Katikaw ka lakanasoba min yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ wele ko police de Kati de Sanafara a yirala k'a fɔ sa ko baarakɛminɛnw kɔni dir'olu olu ma o baarakɛminɛnw yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ sa ko de ordinateur 2 imprimante 2 caméra 1 k'a ni télévision 1 ko kɔni dira Kati poste mɔgɔw ma walasa halisa baara tɔ bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na Kati dugu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ sa ko nin kɛnɛ kan ko Kati ɲɛmaaba caman kɔni tun bɛ nin kɛnɛ in kan. Kunnafoniya wɛrɛw kun kan ka kɛɲɛ n'an ka jamana ɲɛmaaw kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ min tigɛ n'o de yɛrɛ de ye sa ko an ka dugu jukɔrɔ kolonfɛnw tɛ bɔ anw ɲin'a ma bilen o hukumu kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ sa ko nɛgɛ kɔni karila sini wa maa 22 la yan foyi la dugu kɔnɔ a yirala k'a fɔ sa ko olu kɔni tun bɛ ka taa anw ka sanu bɔ anw ɲin'a ma u y'a yira k'a fɔ sa ko olu minɛlen sa ko u ka baarakɛminɛ n'u bɛ wele ko peloteuse ko o 19 minɛ n'u bolo ko ani an ka mɔbili min bɛ ko pick-up den 2 fɛnɛ minɛna ni chinois ninnu bolo ni baara in bɛɛ kurumoba karila an ka minisiri fɛ minisiri min sigilen don dugu jukɔrɔ fɛnw ko yɛlɛmaw kunkan ko kan n'o de ye Lamine Seydou Tarawele ye. Halisa lagana bungan ko kan Rusilakaw ka ɲɛma n'ale ye Vladimir Poutine ye a yɛrɛ k'a fɔ sa k'ale ni Faransikaw ka ɲɛma Emmanuel Macron k'u ka ɲɔgɔn ye sen fɛ ko kuma min yɛrɛ de kɔni bɛ Faransilakaw ka jamana dɛmɛ k'u kɔni bɔra n'o kuma de kɛnɛ kan kunnafonidila wɛrɛw y'a yira k'a fɔ sa ko nin kelen kan ko Rusilakaw ka ɲɛma Vladimir Poutine k'ale kɔni y'a ɲini Emmanuel Macron fɛ ko Mali jamana kɔni ye latigɛli kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ n'u dɛmɛ ko Faransilakaw ka jamana kan ka sɔn o ma ko bawo ko ni Mali jamana y'a ɲini ko mɔgɔ kan k'a dɛmɛ ko Faransi man k'a fɔ k'a bɛ i sen don la ko Faransi kan ka Mali jamana to yen ko mɔgɔ min ka d'a ye a b'o wele ko ka n'a dɛmɛ kunnafoniya min yɛrɛ n'o kɔni ma sɔrɔ Faransikaw ka jamana bolo kunnafoniya min n'an y'o ta kunnafonidila wɛrɛw bolo ni Faransikaw kɔni ma bɔ n'a ye pewu. An bɛ taa kalanko kun kan n'an sera yen sa ONG El Faroukou a yɛrɛla k'a fɔ sa k'ale kɔni bɔra ka sanfɛ kalansoba dɔ jɔ sanfɛ kalanso yɛrɛ n'u b'o wele ko Université Islamique u y'a yira k'a fɔ sa ko sanfɛ kalanso in yɛrɛ jɔna sɔngɔ la sɔngɔ min yɛrɛ de n'o ye 130 ye u y'o jɔ an ka yɔrɔ la sa yɔrɔ min yɛrɛ n'o n'an ka dugu min ka surun n'o o ye Sirakɔrɔ Dunfe a yɛrɛla k'a fɔ sa ko nin sanfɛ kalansoba in kɔni dayɛlɛli kɛra an ka jamana kɔnɔ yan février kalo tile 11 o min yɛrɛ bɛ kurumokarila an ka minisiri min sigilen don diinɛ ko a n'a kunkanfɛnw ɲɛnabɔli ma n'o Umaru Jare ko ani ONG El Faroukou ɲɛmaa n'o Ibrahim Kanta o k'olu de ye nin baara in bɛɛ kurumokari.
tomatu nasra tomatu sa la ga fa ko tomatu ko ka gouverneur na le kono billa ka ta sega mi yere de na kono me ka ta nyini ka donga fa sa gar uru chari mi kono no be ka jo tomatu dugu kono ka kono billa ka to o baraw kun kan ko la ga fa sa koni gar uru chari kono be ka jo songola songo mi yere ko fono be ti jo milliard kele ani kemena no nga fe maka yere be ka jo yoro la sa yoro mi yere ko fono o janya be se hectare duru ana kun kan fe nyogona ma ko bido ay na sa la ga fa sa ko gouverneur kono billa ka ti inyada o baraw kan tomatu dugu kono nana amta kolokani nasra kolokani sa la ga fasa ko musumanu ka ne ke korosigi keleli ka bo an jamana kono ko bara kon damne na kolokani dugu kon na kerenken yala wani jemu yaro kon sigilo no o keleli mo kono billa ta tagamana kolokani dugu kono ko mi yara no be ko ke kolokani dugu la de nyama o ka ukum kono na ya ira ga fasa ko kono billa ta la famille mi yara no kono be ka nyini mo mun yara kono ga bara en so kan ne ke korosi o ku ka jo ko ba o ka kololo fa ka bo musu ma ko sebe amta sigaso nantra sigaso sa sigaso ko ka festival me no be wulu ko na yarki ala ka faso ko baro ko ndam na sigaso dugu kono ko ni kenen ka sa ala ka fo ko farafina kelen atomba chama ko ni bina kenen ka no o de Côte d'Ivoire Benin Burkina Senegal Niger ko olu jamana no be ko ni bina kenen festival ba en kenen ka bi ayida ka faso ko o jamana kelen na betana ka dongo na se ko anu ka fere me no ko ni mo ko ni sirani festival en kenen ka ko ite ni misa ameta dolanchi kuma nanda dolanchi kuma ira la ka fasa ka samata se ko kulu ko ni ka jabi bora jabi mi yere ni ka keni dolanchi ba mi mena ke jen kono na be fuma ko coupe du monde Qatar 2022 ala ka fasa ka samata se ko oluni Tunisie ko ro kono menu ko da nyona dona domi yere no odi marsikalo clé mugani nani no yere be ka fa ba kono ya an dolanchi teren kan no ube wolo ko stade 26 mars la ka fasa ko dolanchi la nyemne ba na le yere de kono maka suba ko an fédération fema foot ko o kono ala tigasa ko o de kono beto dolanchi la ko nyamayala ka keni la nyini la mi yere ni jamana kono dondo kono ya ida ka fa ko maka suba kono ka bon nyamala ko nyama ko raski an samata se ko fema foot mo ko kono bora ka jabi ke ka ida ka fa ko Mohamed Magasuba ko o kono ne beto mata se ko nyamina yala ka coupe du monde Qatar 22 ke ameta ko kan natra ko sa ka keni Emmanuel Macron ayra la ka fasa ko ale konni farafina kelen jamana do bena nyogo ko na takuma fen ka sa family ko na soro ko faransi ka kele ka cedon kono meta ka bo on jamana kono wo ko na te uti ta bo on jamana kono kuma nyogo yare ko bena ke faransi dugu kono bi ko jabi mi yere nu o bena di mo ma soni wala sa bebe se ki tani blado to amna ka keni faransi kele ka cedon ta kali ko la ka bo on jamana kono mali kuna fani jabana leba ko ni kuna fani dama de kuma mbolo ka do bela jelen kulu kan ka to sigoro la amba foka ka ambe kuna fani ora ka amba foko ala ka bela jelen ha la nyunu ke soro fonye kala ka bela jelen sabati kala ka bela jelen hamina ko no ga garsiga sanuma kala ko di ambela jelen ma akambe